Anga jamana ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale ye tagama kɛ ka taa Algérikaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni an ka furancɛla fanga ɲɛma général ye Assimi Goïta o ye cikanjole minnu don a da ka taa o kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune ye an bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni lakanako bunakun kan an ka wolomasiri tabaw ka lahalaya la fɛn min kɔni an ka état major général ye ale ye lase kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni opération dugukolo ye an bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw kulo kan nin kibaruya ninnu de bɛ an bolo bakurubaya la ka kɛ ni bi tɛnɛn ni o bɛ utu kalo tile 24 san 2026 aw ye aw bisimila. Bi kunnafoniya ale bɛ dayɛlɛ ni tagamasira ye min taara ka o kɛ anw ka jamana ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ni ale ye a senfa ka bɔ Bamakɔ faba kɔnɔ ni ka i kunda Algérikaw olu fɛ yen nɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a selen Algérie faba kɔnɔ a bisimilala Algérie yɛrɛ fɛnɛ ministre ɲɛma ni o ye Sifi Griebe kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale kɔni bisimilala ka kɛ ni a jiginnen ye ka bɔ a ka fɛn min kɔni avion olu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko a kɔni taara cika ni ka taa o de laseli la cika min ni o bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛma général ya Assimi Goïta ale yɔrɔ la ni ka o lase Algérie jamana ɲɛma ni o ye Abdelmajid Tebboune ka yira k'a fɔ ko a bɛna bisimila fɛn min kɔni ye Algérie jamana ɲɛma fɛ ni o kuma tɔw bɔra min na kunnafoniya nataw la an n'o walawala ni ka o da aw kulo kan. Lakanako bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wolomasiri tabaw ka baarasira min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko opération dugukoloko ka yira k'a fɔ ko olu ye baara belebeleba kɛ ka kɛ ni jateminɛ minnu ni olu taara k'a bila sen kan ni o kɛra sababu ye utu kalo tile 22 tɛmɛnen ka taa bila tile 23 o la ka yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ye baara belebeleba ta ni ka o kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye jatigɛ wale mɔgɔw ka dakayɔrɔ dɔ ye ni ka se ka yen sɔrɔ ka fɛn min kɔni bunteni wale ta ka yen sɛgɛrɛ cogo min na ni o kɛra sababu ye ka banbagaci wale ma caman fo ka taa se u bololaminɛw olu ma ka se ka dankari kɛ olu la cogoya min na o baara ninnu taara ka o kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min an ko o ma ko a bɛ i baara ni o bɛ Kidal mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye Bulkesi yɛrɛ fanfɛla ye ka yira k'a fɔ Douentza yɛrɛ fɛnɛ dugu fanfɛla don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko Masinakaw olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen nɔ baara o taara ka o kɛ yen yɔrɔ kofɔlen na fo ka taa se Sankaw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen nɔ ma ni o kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbagaci wale maa caman na u ka kɛlɛkɛminɛnw caman o sɔrɔla o kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ baarako nasira fɛ fo ka taa se an ka service sociaux olu ko bunako ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndan belebele ko o baaraw taara ni ka o bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye kɛnɛyako nasiraw fɛ kɛnɛya cɛdonw ni o ye an ka kɛnɛya tigilamaw ye olu ka se ka sɔrɔ ni ka u ta ka u bila jamana ka cakɛdaw olu kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ fonction publique des collectivités territoriales o nasiraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko o ɲɔgɔndan baaraw nun donna kunun ko dimanche fɛn min kɔni ye baaraw taara ka u nun don fɛn min kɔni an ka kalanso min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Sumaworo Kante di Bamako yen yɔrɔ kofɔlen na ka kɛ ni an ka ministre min ka baara bɛnnen don administration ale ni territorial ko bunakun ka ale kɔni fɛ général de brigade Isa Usumani Kulibali ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni n'i ye kalandenw olu kɔni ta ni ka u fara ɲɔgɔn kan minnu bɛna nin ɲɔgɔndan ye ni ka o ta ka o kɛ o bɛ kɛ ba 21 191 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye ni u bɛna ta ka tila fɛn min kɔni ye cakɛda min cɛ ni an ko o ma nanzarakan na ko poste o bɛ tali kɛ 170 ɲɔgɔnna na ka yira k'a fɔ ko o fɛn min kɔni ye 170 ye ko n'i ye o ta 100 o 100 ko kuru 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o talen don ka o bila maaw ɲɛ ala ye maa minnu garizigɛ lujura kɔnɔna walasa hali bi ka se ka fɛn min kɔni an ka kɛnɛyasow la ni an ko o ma ko CSCOM ale ni CCRF la fɛn min kɔni ye dɔgɔtɔrɔ jolenw ye olu ka se ka labɔli kɛ yen yɔrɔ kofɔlenw na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Diɲɛ seleke naani bunakun ka maliyɛndenw ka kunkanko kuma o fɔ ministre min ka baara bɛnnen don o ma maliyɛnden minnu sigilen don jamana kɔ kan ka yira k'a fɔ ko ale ye kuma ɲɔgɔnya kɛ farafinna fɛn min kɔni ye fara ɲɔgɔn kan baara dɔ nasiraw olu fɛ ni o ye Musa Haga Atayɛri ye ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni sibiri tɛmɛnen o ye fɛn min kɔni ye États-Unis kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington ale kɔni sen don la daraja min ni an ko o ma ko le lancement officiel de la plateforme numérique dédiée au répertoire des compétences
compétences de la diaspora k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔsira kɔni ko o taara ni ka o bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka an ka fɛn min kɔni ye tunkaranke ye ka olu ka baarakɛtaw ni ka se ka olu la kodɔn cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye hali bi nin baarasira min ni o talen filɛ k'a bila sen kan ka fɛn min kɔni ye wulikajɔ ni taga ni ka segin ka se ka o nɔgɔya cogoya min na an ka fɛn min kɔni tunkaranke minnu bɛ jamana kɔ kan ni u cɛ donnen don baara kologɛlɛnw ni baara jolenw olu fɛ ka se ka u ka dɔntaw ni u ye u ka baara dɔntaw ye ka se ka o ta ni ka o la kodɔn ka o don ba la cogoya min na walasa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn min kɔni tunga sigi ni ka o nɔgɔya u bolo ale ni u ka se ka yiriwa kuntagalajan ka o ta ka o ladon jamana kɔnɔna na cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ Etiopikaw olu fɛ yen nɔ Etiopi faaba kɔnɔna na ni o ye Adisa Beba ye k'a yira k'a fɔ ko sigi tako 76 ko o taara ka o kɛ yen nɔ OMS farafinna gun kan o kɔni tɔgɔya la an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnɛyako ni yiriwa kuntagalajan sabatili ma ni o ye médecin colonel major Assa Bajalo Ture ye ale tun bɛ o kɛnɛ kan ka kɛ ni kunun ko dimanche don o ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o kɛra sababu ye ni o ye taama kɛ min bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 4 ɲɔgɔn na o bɔɲɔgɔnko o la min na ni o taama bɛ bɛn fɛn min kɔni ye baara taali ma ka o kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw olu fɛ k'a yira k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ o bɛ se ka kɛ sira ye ka maaw kisi bana caman ma bana minnu tɛ bana yɛlɛmataw u ye k'a yira k'a fɔ ko o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛw walawalali kɛnɛ kan to dun kan jɛlen na ka o lase aw ma Tamtam TV jabaranin kan aw k'an bɛɛ wasalamu.